Kɔrɔkɛ, i ni sɔgɔma. Ba Kaja. Baasi tɛ yen nɔ? Baasi foyi tɛ yen. Nba. Se. Ala ka tile hɛrɛ caya. Amina yarabi. Ka mantɔɔrɔ dɔgɔya. Amina yarabi. Ala k'an sɔn ka sɔnba kɛ Ala ye. Amina yarabi. Ala k'an kisi an jugu tɔɔrɔ ma. Amina yarabi. Ala k'an jugu bɛɛ lajɛlen malo. Amina yarabi. I bɛ sigi o sigi la. Ala k'i sara i ka sigi bɛɛ lajɛlen na. Amina yarabi. Ala k'o duwawu minɛ. Ami ami. Ala ka denmisɛnninw balo. Ami yarabi. Ala k'an yɛrɛ ka sumukan bɛn. Ami. Ala k'an ta faga nɔgɔya u ye. Ami yarabi. Ami. Nse. Ala ka duwawu minɛ. Amina yarabi. Komi dɔgɔ tɔ bɛrɛ tɛ yen bilen, n b'a fɛ ka taa dɔgɔ dɔ ɲini. Aa tiɲɛ don, tiɲɛ don. Awɔ. I yɛrɛ y'a jateminɛ lɔgɔ tɔ man ca kosɛbɛ. Ayiwa o la baasi tɛ. Awɔ. I b'i senna teliya o la. K'i ka lɔgɔ ɲini ka na. Awɔ. N'Ala sɔnna. I bɛ teliya tile kana gɔ i la kosɛbɛ. Awɔ, n bɛ jele ta ka na. Baasi tɛ. Ala ka segin. Isa! Isa! Ami! A ni sɔgɔma. Isa. Namba. E tun bɛ min? Ne tun bɛ soju la. Soju la. Isa, i ka kan k'i yɛrɛ falen tɛ sa dɛ. I kan ka dɔn k'a fɔ k'i si sera cogo dɔ ye. Hey, denmisɛnninya ti maa tiɲɛ dɛ. E dan bɛ soju la yen nɔ. Sisan e ba bɔra a bɛ ka taa kungo kɔnɔ lɔgɔ ɲini na. A fɔ e ɲɔgɔnna bɛ maa min bolo k'an ka jɔrɔ bilen lɔgɔko la dugu in kɔnɔ. Waati bɛɛ e de kan ka sigi k'a fɔ nin fɔ e ɲɛna ko Isa ko nin kɛ tan. Cɛya tɛ nin dɔ ye dɛ. E de ye du in cɛ denkɛ fɔlɔ ye. Waati bɛɛ k'i lasigi ka kuma f'i ɲɛna i kan ka maloya. N bɛ fɛn dɔ f'i ɲɛna. N'i ye ɲanibaatɔ kunkolo tigɛ, o ye ɲani bannen ye. E ba bɛ taa kungo kɔnɔ cogo jumɛn na k'e dalen to soju la? Ba, ne hakili la ma bɛ so kɔnɔ, wa n b'a ka lɔgɔ fɛnɛ bɛ yen, lɔgɔ ma ban fɔlɔ. Ɔhɔn, e hakili la ma bɛ so kɔnɔ. Sabu i hakili la Asan de t'i ba ye wa? O de y'i bange. Nka i tulo dayɛlɛ n ka kumakan kelen f'i ɲɛna. A y'i bange nka i ba tɛ dɛ. I tulo b'a la? A y'i bange nka i ba tɛ. I ba ye Kaja de ye. N'i bɛ Kaja bonya i b'a bonya. N'i tɛ Kaja bonya i b'a bonya. I ye kuma in faamuya wa? Awɔ ba. Wa bi ta kɔfɛ, n tɛ fɛ k'i wele bilen k'i lasegin nin kuma ɲɔgɔnna wɛrɛ la. Kɛ cɛ ye, wuli joona i k'i senna teliya i ka taa Kaja nɔfɛ. I k'a fɔ a ɲɛna k'a k'a to yen k'i yɛrɛ bɛ taa lɔgɔ ɲini. Ba, n y'a mɛn. Baasi tɛ, i senna teliya. Denmisɛnnin yɛrɛ bɛ se ka kɛ cogo jumɛn na waati bɛɛ f'e de ka sigi ka kuma don i kunkolo kɔnɔ. Hakili sɔrɔ i yɛrɛ ye. An ni sɔgɔma kɔrɔ. Nba Asan. Naamu. A bɛ di, baasi t'i la? Baasi foyi tɛ yen. Nba. Jele jange, n bɛ taa lɔgɔ ɲini, i bɛ taa so. N bɛ lɔgɔ ɲini ka na. Isa, i yɛrɛ bɛ taa? Awɔ. Baasi tɛ. Awɔ. I ni ce ni baraji. I y'a kɛ n ye, Ala k'a kɛ i taga k'i ye. Ami. Ala k'i sara. Ami. Kana mɛn dɛ. Awɔ. Awɔ. N bɛ na. N bɛ na sisan. Awɔ. Ala ka tile hɛrɛ caya. Amina. Ka mantɔɔrɔ dɔgɔya. Amina. Ala k'an sɔn ka sɔnba kɛ Ala ye. Amina yarabi. Ba. Ala ka duwawu minɛ. Ami, ami, Ala ami. k'an ɲɛmɛ o la. Ami yarabi, Ala ka ami. du ta fanga d'i ma. Ami yarabi. Ba. Asan. Naamu. I sigi sanni ka wuli. Kuma bɛ n fɛ ka f'i ɲɛna. O ka di yan. Awɔ. I b'a fɔ i denkɛ ɲɛna. Ko a k'a ba bonya. I ye faamu? Ni ko a k'a ba bonya, a ba Kaja a k'a bonya. E de y'a bange nka a ba de ye Kaja ye. A fɔ a ɲɛna a k'a faamuya. E min filɛ yan nɔ, e bɛ Kaja bonya k'a fɔ a ɲɛna k'a fana k'a bonya. Aw bɛɛ nana Kaja sɔrɔ yan. N'i ye e mɛnnen sigi la fo ka taa se bi ma, i ni bonya min bɔra aw ka so, i faw ye bonya min don i la, o de y'a to i mɛnna sigi la yan nɔ. Ni o bonya kun t'e la, ne ye cɛ min ye, e kun tɛ tile fila tile kelen si ne ka so kɔnɔ yan. Nka n bɛ diɲɛ fɛn o fɛn na, bonya de ka di n ye ni fɛn bɛɛ ye. A fɔ a ɲɛna a k'a ba bonya. Waati bɛɛ k'a lasigi ka kuma fɔ a ɲɛna, nafa t'a la, kun kɔrɔbaya la ka s'o ma. Bamanankan don. Denmisɛnnin fitinin, n'i y'a mɛn ko kɔnɔboli y'a fa, a si de banna. N'o tɛ a fa n'a ba ye bɛ bon min a t'o ɲɔgɔn kɛ. A fa ɲɛna a k'a faamuya, a k'a hakili to a yɛrɛ la. Kuma in taa ni ka segin man di n ye. A faamuna? N y'a faamu. Baasi tɛ. N'Ala sɔnna a ma, n'a nana n b'a fɔ a ɲɛna. Ayiwa, o tɛ baasi ye. N bɛ taa gada la. Aa ayiwa, o tɛ baasi ye, hakili i b'i teliya o fɛ. Aba Batoma. Baasi tɛ yen nɔ? Baasi tɛ yen nɔ. Aba. Nin ye wulitɔ ye ka bɔ sunɔgɔ la? Awɔ ye. Ba ne bɛna taa n terimuso fɛ yan fɛ. Aa, i bɛ taa terimuso fɛ yen? Awɔ. Ayiwa, o tɛ baasi ye. Nka ne bɛ fɛ k'e ɲininka o Batoma. Nin ye jɔn de sigilen ye yan fɛ? Ba ma de bɛ tobili la yen. A bɛ mun na? Tobili. Tobili? Aa, o tɛ baasi ye. Ne ko jɔn de kan ka maa dɛmɛ? Ba ne ye. Ɔ, i tɛ gɛrɛ sa i k'a dɛmɛ Batoma, bɛɛ ma se ka f'i ɲɛna dɛ. Ko ne bɛna taa n terimuso fɛ yen, ni ne nana ne bɛna a dɛmɛ de. Ɔ, sisan nɔ ne bɛ min f'e ɲɛna. N b'a filɛ yɔrɔ min na nin ye tantɔn. Don dɔ la i yɛrɛ bɛ kɛ tantɔn. N'i ye cɛ ɲumannin sɔrɔ, i fana bɛ tobili duman de kɛ k'a di a tigi ma. O ye tiɲɛ ba. Ɔ, nka n'o y'a sɔrɔ e tɛ se dun, yarɔ a bɛ kɛ i ba ma kunmasuli ye. Awɔ ba. Ɔ, sani i ka maa kunmasuli bi, ka taa baro la i terimuso fɛ, i t'i terimuso ta in to kɔfɛ la, i ka taa maa dɛmɛ baara la. Awɔ ba, n y'a mɛn. Ɔhɔn. Maa dɛmɛ. Baasi tɛ Batoma, i teliya i ka taa maa dɛmɛ baara la. Awɔ, n bɛ na. Ɔ. Ee Batoma ka ko. Fo maa yɛrɛ t'a sigilen bɔ ta ka taa n sen jɔ Burulayi fɛ yen. Ka taa ka dɔɔni baro Burulayi fɛ ka na bɛn tilela wagati ma. Asan. Asan. Ɔ, a y'aw hakili to sokɔnɔna la han. N bɛ taa n sen jɔ Burulayi fɛ yen ka na. Baasi tɛ. Y'an ka foli fɔ Burulayi ye. A b'a mɛn n'Ala sɔnna. Batoma. Naamu ba. I cɛsiri baara fɛ han. N'Ala sɔnna o ma. Ɔhɔ. Ka se ni jumɛn? Ami. Batoma, tobili ma nɔgɔn dɛ. A bɛ cogo di ma? Aa, ne kɔni bɛ min f'i ye, i dege tobili la dɛ. N'Ala sɔnna. Se i mana taga yɔrɔ dɔw la, n'i tɛ se tobili la, baara de b'i bolo. Muso ka diya cɛ ye, bolo duman de don. I ka tobili duman kɛ k'a bɔ k'a di mɔgɔw ma. Hali i buramuso, i ko bɛ diya u bɛɛ ye. O ye tiɲɛ. Mais ma est-ce que olu tun tɛ fɔlɔ ko ye? Fɔlɔ ko wa Batoma? Ɔ. Batoma, ne bɛ min f'i ye, i dege tobili la dɛ. Yan don yan tɛ, i dege tobili la. Ma ne kɔni ma da o ko ninnu na. I ma da o la? Ne ma da o ko ninnu na dɛ, olu tun ye fɔlɔ ko, olu tɛ sisan ko ye. B'i galaka ta de sisan, o fɔ bilen bani. I ne cɛ ko fɔlɔ ko Batoma. I taara tile fila kɛ min kɛ Bamakɔ yen nɔ, yɔrɔ i yɛlɛma la dɛ. Ma ne ma dabɔ a kama sa, ne bɛ k'a fɔ ten tɔ dɔrɔn. An bɛ min f'i ɲɛna, i dege tobili la, o de ka fisa i ma. Ala sɔnna ma, n bɛna n dege a ma. Ne kelen ba. Ee Batoma. Samiya ko yɛrɛ, ne ma foyi faamu a la. Walahi ne yɛrɛ ma foyi faamu ko in na. Ee, a fɔ ɲinan ta na kɛ tan. Yɔrɔ dannifɛn ninnu si de tɛ ka ɲa. Han, an ka kaba yɛrɛ, a kaba si tɛ ka sɔn. K'a fɔ ko ko wɛrɛ tɛ nin ko la, ne dabala ma ban. Cɛ, dugu in ko fɛnɛ, a kuma ka ca koyi. Dugu in ko ninnu kuma yɛrɛ de ka ca. Han? A cɛ, i yɛrɛ fɛnɛ k'a lajɛ de ka muso furu, sinon i fɛnɛ i bɛ nin ka tɛmɛ dɛ. Ko jumɛn? Ka muso furu kɛ bilen. Ee Adama, Adama, ne hakili la k'e de ye ne kɔrɔ ye. Ayi, mais o fɛnɛ t'a bali i fɛnɛ k'a ta o. Ayi, ne hakili la kɔrɔ de fɔlɔ, c'est à dire kɔrɔ kun ye ɲɛmajɔ ye, e fɔlɔ de kan k'a ta fɔlɔ, ne bɛ sɔrɔ k'e ladege. E fɛnɛ ma faamu bilen. Ɔn. Mais a ka di ne ye e yɛrɛ de k'a ta. Aa kɔrɔ Adama ko ne ka muso ta. Ma kɔrɔkɛ ma n'i jɔ e yɛrɛ ma muso ta ko wayi ne ka muso ta. N kɔrɔ o ka gɛlɛn dɛ. I b'a dɔn fɛn dɔ bɛ yen nɔ ko dɔw olu fintigiw fintigiw ye kelen mais u mɛnɛmɛnɛcogo tɛ kelen. Aa i k'o kuma o ye tiɲɛ. Fɛn dɔw bɛ yen a bɛnnen don e la mais a bɛnnen tɛ ne la. Muso furu bɛnnen tɛ la. Ayi ne bɛ ka bamanankan de f'i ye o. N kɔrɔ. Ayi ne ma fɔ a ma bɛn la mais a ka di ne de i k'a ta. Ayi denkɛ ne y'a ta o ye ne ta latigɛlen de sa. Aa n kɔrɔ Adama n'i ko ten kɔni e ko ko Bazumanaba de ye denmuso. Bazumanaba denmuso in. I b'a dɔn cɛ in bɛ k'a denw lamɔ cogo dɔ la ne yɛrɛ aa ne yɛrɛ. N ka cɛ f'an ka danbe dugu bisi de k'a tulu bɔ. K'a yuguyugu. Yɔrɔ ka danbe dugu k'an ta ye. Walayi an ka Ala deli kan ka kɛ min ye dɔrɔn san ka na a b'an cɛ cɛkɔrɔba. An cɛ cɛkɔrɔba. San ka na danbe dugu an ka a kɔnɔna ninnu c'est à dire an ka sumanw ka ɲa quoi. An ka Ala deli o de sumanw ka ɲɛ ni sumanw ɲɛna walayi Adama. Aw ma mara dɛ. An tɛ Bazumanaba. An tɛ Bazumanaba. Maa bonyabali ninnu. Ni aw faw de don k'o y'a jɔ ka kuma fɛ tantɔ a bɛ baro kɛ tuguni. Dangadenw sigilen na n'u ɲɛ ko nɛgɛso pinɛ. A t'aw yɛrɛ bonya. Aw bolo ko dugu in bɛ laban tantɔ de. N'i y'a ye aw nana sɔrɔ dugu in jalen don parce que anw ye baara kɛ. O tiɲɛ. Aw b'aw sigi yan nɔ k'a kɛ baro lankolon ye. Aw faw bi tɛmɛ aw fa ne ka kɔrɔ n'aw bɛɛ fa ye so kɔnɔ yan. O tiɲɛ. N'a y'o bɛɛ ye an bɛɛ ye denmisɛnninya kɛ so in dugu in kɔnɔ yan. Ni aw b'aw ka ko la. Fɛn o fɛn bɛ yen a ye maa bonya don aw jogo la. An y'a mɛn Bazumanaba an jo foyi t'a la. An y'a mɛn. Bazumanaba ko ne yafara ma. An bolo b'an kɔ. An bolo b'an kɔ yen. A ye bolo bɔ yen. Aw kana segin a ɲɔgɔn wɛrɛ kan. N'Ala sɔnna. N'Ala sɔnna ma. Maa b'i yɛrɛ ladamu de. N'i y'i sigi ko i ka ladamu bɛ ka kɛ maa wɛrɛ ye ni maa ma sɔrɔ k'i ladamu i bɛ to marabaliya la. A y'aw yɛrɛ ladamu. An y'a mɛn. An y'i ka kuma mɛn n'Ala sɔnna a ɲɔgɔn wɛrɛ t'an sɔrɔ. Baasi tɛ. Cɛ. N burankɛ a bɛna han. Ne yɛrɛ dabala banna o a ni ja tigɛ dɛ. A bɔra kuti jumɛn de fɛ. A bɔra yan fɛ e fɛnɛ tɛ filɛli kɛ o. Ayi e fɛnɛ de nɔ don an e kunkolo birilen ne kunkolo birilen an bɛ se k'o ye cogo di. Cɛ nin diminen na o de sigi bɛ sɔn ka denmuso d'a ma bilen. A fo n'an taara deli dɛ. Ne yɛrɛ bolo solution jumɛn de b'o la sisan. Bon ne ma solution sɔrɔ nin na fɔlɔ dɛ mais an ka taa foro la fɔlɔ n'an seginna an bɛ solution sɔrɔ. I ko ten. Parce que ne bɛ cɛkɔrɔba in kɔni dɔn mɔgɔ min don i b'a dɔn n t'a dɔn n bɛna fɔ cogo min na lamɔ ka d'a ye quoi. Musokolon. A bɛ di? Baasi t'i la. Baasi tɛ yen nɔ. Denmisɛnninw. Baasi t'u la o bɛ yen. Nba. Aw bɛ tobi. An bɛ to tobi de la. A fɔ e yɛrɛ bɛ se to tobi la wa? Ɔ. I ka o don na to k'a ganna la o. Awɔ. E dun y'a dɔn a to. N y'o dun kɔngɔ de tun bɛ ne la n'o tɛ a i ka to ninnu ma bɛn. Aa ni nin ye kɔngɔtɔ ye. Tiɲɛ yɛrɛ la. A ma bɛn sababa ma dɛ. E yɛrɛ kɔni ne tobili kɛra cogo o cogo a bɛ dɔ sɔrɔ. N terikɛ dun a bɛ yen. A filɛ wo kɔnɔ yan fɛ. Ayiwa i b'i hakili to kwa ko in na han. Awɔ n y'a mɛn. N tɛna kɔgɔ cɛ bi dɛ. Kwa ganna la. Ɔhɔ. Awɔ. Zumana. I bɛ yiri suma la yan. Baasi tɛ yen kɔni. Walahi baasi tɛ yen. Awa kan. Dɔɔni. Nba. Aw yɛrɛ bɛ di? Alhamdulilayi. Baasi tɛ so kɔnɔ? Baasi tɛ yan. An bɛ yan. Nba. Sigilen bɛ so kɔnɔ n ko n bɛna a ɲɛ jɔ i la. A bɛ kɛ cogo di? Sokɔnɔsigi nin man di bɛɛ la kuma bɛɛ koyi. Ok i bɛ sigi so kɔnɔ i b'a dɔn nin wagati min na. Taayɔrɔ tɛ mɔgɔw la dugu kɔnɔ. O ye tiɲɛ ye. Awɔ n ko an ka na dɔɔni baro. O diyara n ye. Baasi tɛ yen kɔni. Baasi foyi t'an na. Nba. N yɛrɛ sigilen bɛ ka n ka kabani ninnu lajɛ. Awɔ. O b'a dɔn kɔnɔw samiya tɛ ka ja. Aa tiɲɛ don dɛ. San Ka na kaba dun dannen don, a tɛ ka fuli. Nka e ta taacogo ka fisa kosɛbɛ. A kɔni a ka fisa dɔɔnin, mais i mana kɛ ka fɛn min kɛ kabako in na, f'i ka dɔɔnin ɲɛfɔ an yɛrɛ ɲɛna a la. Ee, aw ye sumo ye koyi, an b'aw kɔ. A kɔni a ka fisa yɛrɛ, a taabolo cogo min na, n'a a labanna tan, a bɛ ɲinɛ i na kɛ muso kura fara o kan sa. N'Ala sɔnna ma. Yɛrɛ bɔra ka n t'aw to so kɔnɔ yen nɔ. Bɛɛ lajɛlen bɛ yen kɔni. O bɛɛ bɛ yen, baasi foyi t'u la. Baasi t'u la. Aw ka muso fila ko, an dun ta ye muso kelen de ye, muso kelen de b'a ka d'an ye. Burulayi, n bɛ min f'i ɲɛna, foyi man di ka muso fila furu bɔ. Lafiya dan. N ko ni u yɛrɛ ye ɲɔgɔn faamu ka ban, e de bɛ kɛ cɛ ye diɲɛ kɔnɔ, cɛ min lafiyalen don ni diɲɛ cɛ bɛɛ. I ɲɛ tɛ ne la, hakilina lafiyalen don, muso bɛnnen don, denbaya taabolo ka ɲi. O mana kɛ diɲɛ cɛ min ka du kɔnɔ dɔrɔn, i bɛ lafiya de. Ne yɛrɛ mana musow ye kulonkɛ la fo n bɛ nisɔndiya. Walahi. Nka dɔ wɛrɛ fana t'a kɛ o, fo cɛbakɔrɔ de ka se muso minɛ cogo la. Ka muso minɛ i n'a fɔ fɛn sugu dɔ, o man ɲi nɔ. Muso minɛ i k'a ladon, i k'a n'a hakili yira ɲɔgɔn na. Muso bɛ n'a fɔ denmisɛnnin fitinin, wagati bɛɛ i b'a n'a hakili yira ɲɔgɔn na. N'i y'a ye ko la ko komi ni a cɛ man ɲi, a to fɔlɔ a ka tila dɛ. N'a tilala wagati min na, i bɛ sɔrɔ k'a yira a la ko karisa, i ye nin kɛ, a jaabi ye nin ye. Wa o ta bannen dɛ, i b'i hakili to a la de ka to k'a fɔ a ɲɛna wagati dɛ, sanga a n'a wagati bɛɛ. O de ye muso yɛrɛ lamara cogo ye. E m'a ye wa, ne ka du kɔnɔ depuis Asan nana fo ka n'a bila bi la, don kelen n'a da kelen, ninnu ma ci ɲɔgɔn na. U bɛ ɲɔgɔn bonya cogo min na, u bɛ ɲɔgɔn bonya ten tɔ. Yanni n ka kɔfɛ so, yanni o ka jɔ, Asan, Kaja, ninnu fila bɛɛ tun bɛ jɛ so kelen na, u fila bɛɛ bɛ jɛ fu kelen na, u fila bɛɛ bɛ jɛ safunɛminɛn kelen na, u fila bɛɛ bɛ jɛ fɛn o fɛn bɛ so kɔnɔ, hali fini kelen ninnu fila tun b'a dɔn ka di ɲɔgɔn ma. Nka Ala ye olu yɛrɛ bɛnna cogo min na, Ala yɛrɛ de ye o bɛn ye k'a ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la fɛn dɔ ka kan ka kɛ ninnu ye. Ala ye se d'an ma, so dɔ jɔra, dukɛnɛ bonyana sisan nɔ, denmisɛnw b'a la ka kɔrɔbaya. I y'a faamuya? N y'a faamu. E ko de k'e cɛbakɔrɔ kosɛbɛ, ko fo i ka se muso maracogo la. Kɛcogo de b'a la. Ni fila yɛrɛ b'i kunna, o de ka gɛlɛn kosɛbɛ. Ni n y'a faamu sisan, e selen don i musow maracogo la. Aa, n ye ka min kɛ tan, aa, cɛ bɛɛ tɛ se k'a kɛ dɛ. Walahi, cɛ bɛɛ tɛ se k'a kɛ. N y'a faamu. Baasi tɛ. N'o tɛ, a bɛ cogo di? I yɛrɛ ka a n tɛmɛna k'a to guwada la yen nɔ, i ka muso. A bɛ k'a bɛ to tobi de la bi. Aa, tiɲɛ yɛrɛ la, ni to mɔnna, an n'a ka na dɔɔni dun o la. Yanni o cɛ, n bɛ taa n senna yala. Sini dɔ bɛ n bolo, n bɛ taa o ɲɛnabɔ kungo kɔnɔ ka segin. Baasi tɛ. I fana, i famana n ka so ma dɛ. N'Ala sɔnna ma, n bɛ sira la. To i ka taa n ka baro kɛ sa. N bɛ sira la. Woro kunkurunin bɛ yan nɔ, i tɛ dɔɔnin minɛ o la. Ee, aa, bi kɔni baasi tɛ. E ka woro. Diyara n ye. An bɛ k'o la sɔɔni. Non, n bɛna kɔfɛ. E bɛ se muso minɛ cogo la, ne de tɛ se muso minɛ cogo la sa kɛ, o tɛ. Ni Ala sɔnna a ma, ne kan ka min kɛ, n b'a dɔn. Jam koli. Jeliba. Koli baranda ni koli barama bamariso n'a karila don dɔ tomogolo don. Fakolisi kɔri baasi tɛ yen? Baasi tɛ n na. Ala kana baasi n'i la. Ba ne ko. Jeliba. Naamu. I bɛn n'i sen ma. A tɛ. Jeliba. Naamu. Zumana bɔra ka ko dɔ kɛ n na sisan. A bi ma bɛn ma wa sini ma bɛn ma. A e sigilen filɛ a siginɔ de la na a wulila ka taa sisan sisan y'i sigi yan. Han? Jeliba. Naamu. Zumana bɛ bɔ f'a ka lu ma. Ka na n dɔgɔya fo n ka du kɔnɔ. Naamu. K'ale de ye cɛbakɔrɔ ye, ko ne tɛ cɛbakɔrɔ ye. Jeliba Zumana kan ka na o fɔ ne ma wa? Ayi o man ka kɛ o. Ko ne tɛ se muso minɛcogo la. K'ale musow bɛnnen don u ka du kɔnɔ. K'ale n'a denw bɛnnen don. O tɛ ka n'a yira sa ko den b'i bolo ko den tɛ ne bolo. Ayi waso ma tɛmɛ o kan. K'ale bɛ so kura jɔw la a ka du kɔnɔ. O tɛ k'i waso ne la sa. A tɛ fɛ k'a yira ko ne tɛ fɛn dɔn. Jeliba, n tɛ fɛ ka n ka fɛn dogo i la. Nka n bɛna min da Zumana kan, n bɛna baara min da Zumana kan Jeliba, a tɛ dogo i la. Aa nin kuma in walahi e kan ka wuli k'i jɔ nin ko in na ka ko dɔ kɛ. Han? E n'a fɔra o jama don o don mɔgɔ bɛ waso la e bɛ waso la mɔgɔ tɛ waso la e bɛ waso la. E depi ne yɛrɛ ye nin dɔn don min na Danbe dugu kɔnɔ yan i b'a fɔ ko Ala ye fɛn dɔ kari k'Ala ma deli k'a ɲɔgɔnna kɛ mɔgɔ ye. Kɔrɔ t'ale kɔnɔ ko Ala b'ale kelen ka bila de la dɛ. Han? E jama don o don mɔgɔ bɛ waso la nin bɛ waso la mɔgɔ tɛ waso la nin bɛ waso la. E ale bɛ bɔ n'o o kuma ye cogo di ka n'o fɔ e ɲɛna o ta ale b'a fɛ k'e ka ko dɔ jira e la. Nka Fakɔlisi ne ma wuli ka ko dɔ yira nin na walahi ne Jeliba yɛrɛ bɛ jigin e la. Jeliba. Naamu. Zumana mɛnna ka mɔgɔ dɔgɔya la. A mɛnna ka manamanakan fɔ la. Jeliba a bɛ dan ne ta ma. A ka dan nin ma dɛ. Ni Ala sɔnna a ma a bɛ dan ne Burulayi ta ma. Walahi nin bɛ ɲini k'an bɛɛ gɛn ka bɔ dugu in na yan. Han? Ale de m'a fɔ k'ale ye cɛbakɔrɔ ye wa? Ko ne ye musobakɔrɔ ye. An bɛna ye tafe bɛ siri min na an fila la. Ni Ala sɔnna a ma. A tɛ komi o kɛlen de. Ne m'o kɛ Dunbiya. Ne m'o kɛ. Walahi ne n'a fɔ n ko Dunbiya nkalon dar'e la. N'o tɛ e bɛnbaw y'a kɛ cogoya min na olu m'a kɛ k'a tiɲɛ. I bɛ ko dɔ yira n na k'a yira k'e siya ye nin ye. N'Ala sɔnna a ma ne bɛ sira ɲini. Sira b'i bolo. Ne bɔ ci ne bugu jɛra sa dɛ. Ne Danbe dugu kɔnɔ yan ka na ne Burulayi dɔgɔya fo n ka du kɔnɔ. Walahi Zumana n bɛ n kali. Zumana ni e ma nin y'i ɲɛ la Zumana o kɔrɔ ko tiɲɛ tɛ ne ka kow la ni Ala sɔnna a ma. Ne b'a dɔn ne kan ka min kɛ. N bɛ taa n bɛ taa ka na. N bɛ na. Awɔ n ti mɛn. Amina yarabi. An tila. Ne yɛrɛ ma t'i fɛ yen. Ne fɛ yen wa? Awɔ. Ne sigilen bɛ. Ne sigi. Kan ɲɛ. An foyi tɛ yen nɔ. Ayi gorobinɛ mɔgɔ tɛ yan suma bɛ yan. N'an sigi ka fɛn dɔ min dɛ. O ka fisa ko la. K'i ɲɛma dogo mɔgɔw la k'i miiri i ka kow tagabolo la. A ka fisa kuma dɔ. A ka fisa yɛrɛ de. Dɔrɔn. Ne bɛ yan nɔ. Kan jumɛn b'i la? An foyi tɛ yen nɔ. An bɛna dɔɔnin baro. I dun nacogo ɲɛna o. An tɔgɔ bɛ dugulamɔgɔw da e b'a kalama kɔni. Fo kalama dɛ fo ni dɔ fɔ n ɲɛna o la. I t'a kalama. An tɔgɔ bɛ dugulamɔgɔ bɛɛ da kɔnɔ. K'an tɛ ka sɔn furu ma k'e ni fila. Ani dugulamɔgɔw ko kuma min to yen nɔ sa. Ee k'o to yen cogo di? Ni furu nana kuma sera de kɛ. An fa kuma de ma se fɔlɔ. Kuma se k'o kuma to yen. Dɔ wɛrɛ tɛ ka fɔ dɛ. Ko komi e ni ne bɛ dugu npogotigi ni mɔgɔ fila kalan de o de la an banna furu ma. An ni mɔgɔ mɔgɔ fɛnɛ dun ye fila ye olu bɛɛ furu la. Dagawuli kuma in lamɛn dagawuli kuma in bɛ ka fɔ i b'a ka dugu dɔn i b'a tagabolo dɔn i b'a laadaw dɔn donc k'a da o dɔrɔn ma walayi ne bɛ min fɛ hali an ka cɛ ɲini a fɛnɛ ka taa an ka cɛlasigi la. Ne tɛ se. Eh. An tilan. Kan jumɛn bɛ yen? Kan foyi tɛ yen nɔ. Ko ka ɲi. Dɔɔni. N'i wɔtɔ ye min? I sigi. Ne ma t'e yɛrɛ de fɛ yen tan. Ne fɛ yen. E fɛ yen. E kɔni e n'i ka nin somaguloki in. A bɛ kɛ cogo di? I tɛ ka nin dun ɲɛgɛnni k'i pari ta. Walayi. Nka Bamakɔ jar'o la dɛ. Ee toro. Ee. O ka di koyi. N'i taara Bamakɔ kɔni fɛn bɛɛ de bɛ yen nɔ. Dagawuli kɔrɔ e jarabilen tɛ. N jarabilen don kɛ. N ye kura de sɔrɔ. Ɔ la tabarikala lala. O kɔrɔ k'an ka furuko latigɛra. Ee furu. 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 Cogo di e m'a fɔ e jarabilen don n'i jarabilen i bɛ furu de kɛ. Furu bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la. Olu kɔni tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la. E Batoma. N jarabilen don. Ani n bɛna taa furu la. Olu tɛ kelen dɛ. E tɛ fɛ ka furu wa? Ne tɛ fɛ ka furu yɛrɛ de fɔlɔ. N'i ma fili i kɔni i b'a dɔn k'a fɔ k'an tɔgɔ bɛ dugulamɔgɔw da n taara n'i b'a kalama. K'an tɛ ka sɔn furu ma ko depuis an taara Bamakɔ ka na k'an tɛ ka sɔn k'an murutilen don furu ma. An b'a kɛ cogo di? Ami ne k'i ma i ka yan dugu cɛw n'a muso i k'u ka kuma to yen nɔ. I bɛ pressé furu la mun na? K'a to yen cogo di? I ɲɔgɔnna npogotigi n t'a dɔn i bɛ girin girin furu nɔfɛ kun mun de la quoi. O Batoma an b'an si kɛ tan. An t'an si kɛ tan dɛ. Bɛɛ n'i furu kuma don Ala bolo ne kɔni ma pressé. Ne ma pressé ne kɔni ne cɛ sɔrɔ sisan ne bɛ furu. Parce que furu wagati de bɛ hadamaden na muso furu wagati de b'i la wa i den sɔrɔ kuma de bɛ yen n'o fila tɛmɛn'i kan dɔrɔn i ka diɲɛnatigɛ ye nafa ma i ka diɲɛnabɔ la yɛrɛ. E ne fila tɔgɔ de bɛ dugulamɔgɔw da k'an bɛ yaala de la nangarabaya la dugu ɲɛfɛ k'an tɛ ka sɔn ka furu o kuma in dun ye tiɲɛ de. U k'u da sago bɛɛ lajɛlen fɔ hali n'i y'o bɛɛ kɛ ne tatɔ tɛ. Batoma parce que ne ma pressé. Batoma i dun ka pressé. I jɔn ka kabako kuma yɛrɛ f'i ɲɛna fɔlɔ. E bɛ girin girin la ko furu. E hakili la ko furu y'o fɛn de. Cogo di? Walayi furu t'o fɛn. Ne ka Bamakɔ taga laban in na. Ne taara Bamakɔ ne taara bɛn ni furu sugu dɔ de ye cɛ ni muso dɔ. Ninnu tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ yɛrɛ. Hali ninnu tɛ fɛ ka ɲɔgɔn ye hali tɛ fɛ ka ji kɛ ɲɔgɔn tigɛ kɔnɔ. O bɛɛ la ta a la ko e bɛ fɛ ka furu. Mais Batoma o n'a ta bɛɛ o. E m'a mɛn ko musoya ye muɲu ani sabaliya. Wa muso wolo wagati de b'i la furu wagati de b'i la n'o y'i jɛ o y'i ka diɲɛnatigɛ kɛlen bɔ fusafu ye. Ne b'o bɛɛ dɔn ja muso bɛ sɛgɛn furuso la tantɔ ne tun t'o dɔn. Depuis o kɛra Ami o ye furu nege bɔ n na pewu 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 depuis o kɛra ne ko ne tɛ furu bilen. O ye fili don. Fili? Furu bɛɛ tɛ sɛgɛn o. O ma ne ko e m'a mɛn ko musoya ye muɲu ani sabali de ya n'a mansaw tun ma sɔn furu ma e ni fila an bɛ bi sɔrɔ. Anw tɛ bi sɔrɔ. Yɔrɔ anw tɛ bi sɔrɔ. Bon tiriki tɔrɔkɔ u bɛ tiriki tɔrɔkɔ min kɛ ka taa dɔgɔ ni balo ɲini ka n'an balo k'an faw ka dumuni dilan k'u ladon e t'a ye wa. Ne b'o ye kɛ. Bon Batoma n'an ma furu i b'a dɔn ko danbe dugu kɔnɔ yan ko bɛɛ ka gɛlɛn ko bɛɛ ye danbe ko de ye yan dugulamɔgɔw k'a fɔ k'an ka dugu bila walayi a t'u sɔrɔ ci la. Ne b'a dɔn a t'u sɔrɔ ci la mais ni furu kuma fɛnɛ ma se i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ girin girin ten tɔ ka taa don furu sugu dɔ la i kunfɛ ten tɔ tiɲɛ na ne kɔni ma pressé. Aya n'i ko ten. Ale hakɛ to ale hakɛ to. N tɛgɛ fila bɛ n kɔ aw ye. Ne tɛ foyi dɔn aw de b'a bɛɛ dɔn. Cɛ bɛ fɛ ka ne kumakan sɔsɔ han. A bɛ fɛ k'i tulonkɛ n na. A bɛ fɛ ka n lamaloya n ka denbaya cɛ ma. Ne dun jigi tɛ mɔgɔ wɛrɛ ye ni aw tɛ. Aw de bɛ se ka don ne jigi kɔrɔ. Aw de bɛ se ka ne ka ko bɛɛ ɲɛnabɔ. Zumana kalikan ko fo ale ka ne ka diɲɛlatigɛ bɛɛ lajɛlen na nɔgɔ. Ko ne tɛ cɛbakɔrɔ ye. Awɔ, ne tɛ cɛbakɔrɔ ye o. Aw de ye cɛbakɔrɔ ye. Aw de bɛ se ko la. Nka ne fana nana n jigi sɛmɛ aw la dɛ. Ne kɔni bɛ fɛ Zumana ka du kɔnɔ k'a daminɛ a muso fɔlɔ fo ka taa s'a a den laban ma u si kana ɲɔgɔn tɔgɔ fɔ tuguni. Cɛ tɛ se k'o kɛ muso tɛ se k'o kɛ aw de bɛ se k'o kɛ o kɛbaa ye aw de ye. N'aw ko fɛn o fɛn ne b'o d'aw ma. Dansɔgɔ ani ko. N bɛ fɛ aw ka pogon don Zumana la. K'a yira Zumana la ko cɛbakɔrɔ tɛ, k'a tɛ fɛn dɔn. N'o sen jɛlen o bolo jɛlen don. N b'a dɔn aw tɛ bɔ n jigi kɔrɔ. Dansɔgɔ ani ko. Nin woro min filɛ nin ye, Zumana de ye ne sɔn nin woro nin na. Nin woro nin bɔra Zumana de kun. N bɛ nin woro nin bila n kun ka taa Zumana ka du kɔnɔ, ka taa nin woro nin bila Zumana fɛ yen. A tant que nin woro nin ma ta ka bɔ yen, Zumana n'a ka duden si kana se ka ɲɔgɔn tɔgɔ fɔ. Walayi foyi tɛ n na. Kamanagan sisan waati ninnu ko ninnu tɛ yan. E n kɔrɔ kamanagan. Walayi. E n'a fɔra ko fɛn tɛ du kɔnɔ. Ne kɔni hakilina kun ye min ye, n'an bɛ se ka an bolo fara ɲɔgɔn kan k'an cɛ dɛmɛ. N'a ma ɲɛ nakɔ bɛ e bolo, nakɔ bɛ ne yɛrɛ bolo. Tamatiw ɲalen don nin wagati in na, ganw fana ɲalen don. Ne kɔni tun b'a fɛ n'an sera ka olu dɔw kari ka bila so kɔnɔ yan, ani nafɛnmisɛnnin tɔw. O la a tɔ minnu mana kɛ yen nɔ, an ka se ka dɔgɔjɔ kɛ ni olu ye. O tun bɛ diya ne ye dɛ. E i bolo bɔ n kɔnɔ kan koyi n kɔrɔ. Kuma in tun bɛ ne kɔnɔ k'a f'e ɲɛna a mɛnna. Mais ne gasi la puisque ne ye dɔgɔnin ye, ne tɛ se ka bila e ɲɛ. N tɛ nin ko in bɛ ɲa yɛrɛ kosɛbɛ. Mais n'an y'a fɔ kɔkɔ ɲɛna a bɛna sɔn. N'an y'a fɔ ka ɲɛ, a bɛ sɔn. Mais n'an m'a fɔ ka ɲɛ a tɛna na sɔn dɛ. E dalen b'a la k'a bɛ sɔn wa? N'a fɔra ka ɲɛ kɔni a bɛ sɔn. N'Ala sɔnna n'a nana an b'a fɔ a ye ka ɲɛ a fɔcogo ɲuman na. Baasi tɛ. O bɛ sɔn ka ɲɛ dɛ. A ni ce. Nse. Aa musokolo ninnu sigilen na kɛ sa. Aw ye o ye aw sigilen don sumani dɔrɔn na ten. Aw de b'anw kɛ musokolo ye. Suma kɔni ɲɛ b'an na dɛ. N'aw tɛmɛna aw na k'an ɲɔgɔn sɔrɔ. Awɔ. Musokolow dalakan de ye nin ye kuma bɛɛ. I tɛ tɛmɛ k'i cɛ yɔrɔ fɔ n ye wa? E y'a sigilen bɛ yiri kɔrɔ yen. Aw bɛɛ tɛ kelen ye wa? Ne t'aw lamɛn o. K'anw musokolo. Walayi. N'ale tɛmɛna aw na a bɛ muso ɲuman sɔrɔ bilen nin dugu in na yan. Ayiwa, ne Burulayi, ne de filɛ Zumana ka du kɔnɔ nin ye. Ko Zumana de taara ne sɔrɔ n fɛ yen ka manamanakan fɔ ne ma, k'a fɔ ne ma ko ne tɛ cɛbakɔrɔ ye, ko ne ka cɛbakɔrɔya ma dafa, k'ale de ye cɛ ye, ko wa k'ale de ye cɛbakɔrɔ ye, k'ale de bɛ ne ka du maracogo fɔ ne ɲɛna. Nin woro min filɛ nin ye, woro bilen, woro bilen, woro bilen, woro in ka Zumana ka du bilen kirikirikiri. Zumana ka du kana se ka jɛ, Zumana ka du kana se ka jɛ, Zumana ka du ka bilen, Zumana n'a ka mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka kɛlɛ. A ka kɛ i n'a fɔ ko foronto de b'u ka tasuma la, a na kɛ i n'a fɔ i ye tasuma de bila foronto la. Ala ka Zumana ka du ci, Ala ka Zumana ka du ci, maa ye Zumana ka du ci, Ala k'a ci, maa m'a ci, Ala k'a ci. U ka balawu daminɛ, ni ne ye n sen ta ka bɔ du nin kɔnɔ, u si kana bɛn du nin kɔnɔ yan tuguni. Cɛ k'o kɛ, muso k'o kɛ, Ala k'o kɛ. Cɛ k'o kɛ, muso k'o kɛ, Ala k'o kɛ. Kaba yɛrɛ bɛɛ bɛ ka janya nka don t'u la. Zumana. Burulayi. Baasi t'i la. Baasi tɛ yen nɔ. Oui. Aba. Aba. Baasi tɛ yen. Aa tiɲɛ na. I ye baara kɛ. An ye dɔɔnin kɛ, an ye dɔɔnin kɛ. Pa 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 pa. I ɲɛ b'a la dɛ. Kaba ninnu de bɛ ka janya u yɛrɛ ma mɛ den t'a la. Aa o fana b'a la. Den kelen kelen zani kelen kelen de bɔlen don a la tan tɔ de bɛ ka ne yɛrɛ dabali ban samiya ko in na. Aa ni Ala sɔnna a ma i ta nin bɛ ɲɛ. A wuli cogo filɛ cogo min na nin. A bɛ ɲɛ. Ala k'a ɲɛ dɛ. Inchallah. Aw yɛrɛ fɛnɛ Burulayi. Ne y'a f'e ɲɛna n k'i ka fɛn dɔw labɛn ka di yan an k'a kɛ n ka foro la. N hakili b'i la. Hakili b'i la Zumana. Baasi tɛ. I y'a mɛn. N'Ala sɔnna a ma. Komi n tɛmɛtɔ don. Awɔ. N ko n bɛna n sen jɔ i fɛ yen k'a lajɛ n'i bɛ cogo min na. O de kun don. A tiɲɛ yɛrɛ la a diyara n ye. An ka taa kɛ, an ka taa, an tɛ taa dɔɔnin baro suma. Ayi ma sigi o, i bɛ se ka tɛmɛ n'i ka baara ye. N tɛmɛtɔ don, n bɛ tɛmɛ. Ayiwa, baasi tɛ. Siɲɛ wɛrɛ n bɛ na, an bɛ baro kɛ. N'Ala sɔnna ma, o bɛ diya n ye kosɛbɛ. Aa, tiɲɛ na, i ye baara kɛ. Min yɛrɛ fɛn labɛn o la. Fo ka ne ɲɛbɔ i ka kabaw fɛ. E ta ninnu, olu fɛnɛ den de ka ca i ka kaba la. I y'a ye a den ka ca la. Ne ta den ka ca minɛ. Awɔ kɛ, ɔ an ta filɛ nin ye, kaba ka jan, a tulen don, nka denba t'a la. Awɔ kɛ, e a lajɛ, i ka nin lajɛ yen fɛ nɔ. A bɛɛ kelen don zanni kelen kelenw ye. Ha, fo ka n keleya. Burulayi kɔni. Ah, ne bɛ sira ɲini o la. Baasi tɛ. Ah, baasi tɛ. Ah, an b'a kɛ ten. An b'a kɛ ten, n'Ala sɔnna ma. Siɲɛ wɛrɛ. Awɔ. N bɛ tɛmɛ yan. O tɛ baasi ye. I b'i hakili to fɛn na, i b'a labɛn han. N y'a mɛn, n y'a mɛn. N bɛna min kɛ foro la. Awɔ. Awɔ, n bɛ munumunu a tu la dɔɔni. Awɔ. Tiɲɛ yɛrɛ la, nin kɛra kabako ye dɛ. Kaba bɛ tu, mɔgɔw ɲɛ bɛ waga la, ɲaga la, ko kaba ɲɛna, kaba ɲɛna, nka den bɛrɛ t'a la. Foyi tɛ nin kɛ ni gelegiri tigɛ tɛ. Gelegiri tigɛ jele la dɔrɔn, a ta bɛ kɛ tan tɔ. Jele in kɔni, foyi tɛ kɛ ni gelegiri tigɛ tɛ. O bɛ jele kɛ tan tɔ. Isa, i bɛ jele dabɔ la? Awɔ ma. Ne ko k'a taara min? A taara foro la, tamati kari la. Tamati kari la? Foro jumɛn la? Ma, a ko ko e ta ani ale ta. Ne ka foro la? Awɔ. Kaja. Ayi, a tɛ sɔn. Alahu akibaru, walayi a tɛ sɔn. E, ne ka n ka sɛnɛ kɛ, ne ka tamati ɲɛlen, ko Kaja ka taa ne ka tamati kari, ayi, o tɛ se ka kɛ, walayi. Ni du in bɛ wuli bi, a bɛ wuli de, walayi. Kaja tɛ se ka taa ne ka tamati kari. Ne m'a fɛ ɲɛna ko Kaja ye subaga ya. Kaja ka taa ne ka tamati kari, walayi, o tɛ se ka kɛ. Ma ko tam. Kɔri ma tɛ ka taa kɛlɛ de la dɛ. N yɛrɛ de ko ka ca quoi. Mun kɛra? Ne ko aw tɛ maloya dɛ. Ka maloya cogo di? Aw balikuba fila, n'aw bɔra foro la dɔrɔn, aw de bɛ yala la aw yɛrɛ ma i ko ba juru tanw. Ne ko Ami de ta. Ne yɛrɛ dabali de bɛ ka ban o. K'e dabaliya ban cogo di? Mun de kɛra? Ne ko aw t'a dɔn ko musow bɛ dugu kɔnɔ minnu mago bɛ cɛ furuta la. Aw t'o dɔn wa? O tuma la. Aw bɛ to tan tɔ wa? O tuma la, aw fila bɛɛ ma muso ta. E bɛ n'o fɔ anw ye dɛ. N b'a fɔ aw ye parce que aw t'a dɔn aw yɛrɛ ma. Aw fila bɛɛ ma muso ta. Mɔgɔ b'aw kɔ so min m'aw ka ci kɛ wa? Mɔgɔ tɛ yen. Han? Mɔgɔ tɛ yen. Mɔgɔ b'aw kɔ min bɛ to tobi ka bila aw ye sufɛ wa? Mɔgɔ tɛ yen. Mɔgɔ tɛ yen. Mɔgɔ b'aw kɔ min b'aw ka dilan da? Mɔgɔ tɛ yen. Aw tɛ se k'o miiri k'a fɔ ko aw kan ka don dɔw jigi kɔrɔ, olu k'aw ka dilan da. An tɛ fɛ mɔgɔ ka kɛ yen o. Awɔ. N'a sɔrɔ e barika de banna pewu fo ka yaala dugu in kɔnɔ k'a kɛ cɛ ɲini ye, anw ma s'i ma. Ne yɛrɛ dabala banna o. Ne bɛna min fɔ aw ye, aw bɛ min na ten, tɛ ko laban ta ye dɛ. Aw fila de bɛ yan mun ma muso furu. Aw mɔgɔ fila de bɛ yan minnu ma cɛ sɔrɔ. N bɛ min fɔ aw ye, aw ɲɛna ta joona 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 joona. Min bɛ min fɛ, o k'a ɲɛna ta o la. Heyi, kabini kelen, a ye taa furu dɛ. Aw ma pɛrɛn. Ee. Diyagoya an k'i furu. An t'i furu. Awɔ, an t'i furu. Ka t'i furu ka i ka taa an si tigɛ. A si tigɛ ko de don wa? Awɔ. Si tigɛ ko. Awɔ. Bon, n bɛ min fɔ aw ye, n'a m'a k'a ja la, a b'a k'a goya la. N bɛ se k'o dɔrɔn de fɔ aw ye. E ka nin bagabagali tɛ foyi k'an na koyi. An bɛna dugu in kɔnɔ aw ma dɛ. Ayi, ko bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ko ka muso kɔnɔma bagabaga ni bananku ye, o bɛ se ka kɛ. O tɛ foyi k'o la. Barika bɔ an ne. Nin ye bɔtɔla ye min? Ne bɔra foroba la, ne tun b'a fɛ ka taa tamati dɔ kari, komi a ye ɲɔgɔn ye, an tɛ sira kɛ kelen. Kaja foroba la. Kaja, ne de ye n ka tamati sɛnɛ wa e de ye ne ka tamati sɛnɛ? Kaja, fɛn min ye ka subaga ye, ne mɛnna k'a fɔ kɔkɛ kuma da la. Kaja, ne y'a fɛ n ko e ye subaga de. E bɛ taa ne ka tamati kari ne kɔfɛ mun na? Kaja, mun na i bɛ taa n ka tamati kari kɔfɛ? N'i b'i ka subaga la, i b'a kun tɛmɛ ka bɔ ne kan. N'i b'i ka ɲɛngoya la, a kun tɛmɛ ka bɔ ne kan. N tɛ ne bɛ ten ci ɲɛ kan. Tiɲɛ yɛrɛ la, a sera ten. Ne bolo ko hɔrɔnya don, ne m'a dɔn molobaliya ye. Kaja, e de ye molibali ye, mɔgɔ siri tigɛlen, ɲɛngo, bɛnsɛnwani. Kaja, e de ye mɔgɔ molibali. Kaja. Ayi jɔ sa. Aw jɔ sa. Aw ni ye ɲɛŋo de. Walayi Kaja ye ɲɛŋo de. Kaja ye bɛnsenŋɔni de. A kɛra cogo di? A kɛra cogo di? Ne ka tamati ɲɛlen ka t'o kari. O tuma Bazumanaba musow tɛ yan? Bazumanaba musow de y'an ye. Nin ye ɲɛŋo de. Han hasiri. A kɛra di? Sisan. Komi dukɔnɔna cogoya. Gɛlɛya dɔɔni bɛ yen. Ne ko ale ma. N ko komi ale ka foro ɲalen don ni ne ta ye ne b'a fɛ an ka fara ɲɔgɔn kan ka taa ale ka tamati dɔ kari ka ne yɛrɛ ta dɔ kari ka na ni dɔ ye so a tɔ an bɛ feere kɛ n'o ye ne y'o min fɔ an bɛɛ jɛra o kan dɛ an fila bɛɛ bɛnna kelen kan ɔ ne ta tɔ ko ne bɛ taa tamati kari o ale nana ne kunbɛn ka i bɔn ne kan. I jo t'a la. I jo foyi foyi tɛ ne jo t'a la n lamɛn e ye ne lamɛn yan. Ayi i jo t'a la. E ye ne lamɛn yan. Ok an ka taa kuma fɔ. Ale taara a y'a fɔ ne ɲɛna ten cogoya la mais ale kan ka taa ne ka tamati kari ne kɔfɛ. Aw ma bɛn a kan. An bɛnna kan mais a man kan tɛ ka taa kari ne kɔfɛ an kan ka taa ɲɔgɔn fɛ de. Ayi n'a bɛnna a kan. I jo t'a la. Kaja ye ɲɛngo de. N buramuso i ka sabara ta wa han. I ka sabara. E ka taa. I ka minɛ minɛn ta a ka fini. I ka fini. Ayi o y'ale ta ye. Ayiwa wala sabara ta. I ka sabara ta. Mais ne t'i to yen dɛ. Walayi Kaja ne bɛ taa n ka foro la ni ne ye tamati kari n'o y'a la fɛn min ne t'e to yen n bɛ segin ka n'i sɔrɔ yan nɔ ɲɛngo bɛsɛn a ka ɲi sa. E bɛ se o cɛpɛrɛnnenya la o. Nin tɛ kabako ye. Ne yɛrɛ dabala banna o. E Bazumanaba musow olu ka kɛlɛ bi. Ka fɔ ko ko dɔ bɛ nin kɔrɔ ne ma da la walahi. Anw ma deli ka ninnu yɛrɛ ye kɛlɛ la ni bi tɛ. Ni bɛn tɛ fila ye. Walayi kelen mun ye ninnu ta ye. Kelen mun ye ninnu ta ye. Mais kana ye bi olu de bɛ kɛlɛ la. Aa a ko ye ne kamana gan dɛ. Mais i bɛ ka ɲinɛ mun kɔ dɛ. Ne ko ko n buramuso a y'a laminɛ o. Mɔgɔw b'u ka sɛbɛn la i bɛ jɔ ko n buramuso. An ka taa sa ne ko ko n buramuso. N ka cɛ i yɛrɛ fɛnɛ sa mɔgɔ bɛ sɛbɛn la i bɛ taa jɔ ko n buramuso. An ka taa sa cɛ. E fɛnɛ i fɛnɛ i ka fo ka tɛmɛ. Kaja. Kaja tɛ nin. Naamu. Mun kɛra? Foyi ma kɛ. Foyi ma kɛ. Walaikum salam. Nse, nse, an bara. Nse. Eh, bai foi te akari koni? Akari. Ah, ayiwa bashi te. Ai dodi. Ai dodi. Ah, iko bashi te. Ala kana kɛ bashi. Iko mi dame dugu kɔnɔna na yan. Dame dugu cɛmisɛn bɛɛ lajɛlen taara damanda la. Bɛɛ taara dɔ ɲini. A tɔ tora an fila de dugu in kɔnɔ yan. Bon hali ka taa damanda yɛrɛ la. A ka di anw ye nka se t'an ye. O pase ti anw bolo. Bon an kɔni y'an jigi kɛ Ala ye. K'an jigi k'i ye. N'i tun sera k'an dɛmɛ o tun bɛ diya n ye. A diyara n ye. Mais ne bɛ se ka min kɔni fɔ aw ɲɛna. Mɔgɔ kan'i ka ko da mɔgɔninfin ma. Aw fila dɔrɔn de bɛ dugu kɔnɔ, aw fila de tora cɛ ye. Ɔ ni aw taara o, an bɛ samiya de la. Jɔn de bɛna sɛnɛ kɛ, jɔn de bɛna ci kɛ ni aw fɛnɛ taara? A bɛna kɛ cogo di? A bɛ gɛlɛya. A bɛ gɛlɛya. Mɔgɔninfin, i kɛra cogo o cogo, i ka k'i yɛrɛ o de ka ɲi nɔ. A kana ɲɛbada mɔgɔ ma o ma ɲi nɔ. Awɔ, ne kɔni bɛ se ka min fɔ aw ye, a ye to yan nɔ, a k'aw ka sɛnɛ kɛ. Ayiwa, komi wari bɛrɛ kɔni tɛ n bolo bi, mɛ dɔɔni bɛ n kunna ka d'aw ma, a b'o kɛ ka aw yɛrɛ dɛmɛ fɔlɔ, sɔnni ko tɔ ka ɲɛnabɔ. Aa n'o kɛra o bɛ diya n ye koyi. Awɔ, ayiwa. Awɔ. A kana taa dɛ. Awɔ, komi aw ko pase t'aw bolo, a kana taa nin kɛ pase ye. E ka hɔn la, o bilen ko o bɛ te sɔgɔ sɔrɔ. A kana taa damana la dɛ. Damana man ɲi. E nin bɛɛ d'aw ma de wa? Awɔ, n y'a d'a ma. Aa Ala de bɛ se k'i sara. Walayi. Walayi Ala de bɛ se k'i sara. Mina. Dame dugu kɔnɔ yan. O mɔgɔ ka dɔgɔ mɔgɔ min bɛ se ka n di mɔgɔ ma. Walahi a ka dɔgɔ. Mais i ye nin ta yɔrɔ min na Ala ka belebele caman bila yen. Amina yarabi. N kɔrɔ. Ni wari yɛrɛ ne bɛ kɛ kɔrɔ ye an ka taa. Ni wari yɛlɛ bɛ kɛ kɔrɔ ye. An ka taa. Tani Sali. An bɛna fɔlɔ. Ala ka se n'aw ɲuman ye. Kuma dɔ diɲɛ tiɲɛna. An tile kɔ. Kaja, i k'i ka ɲɛngoya kun bɔ ne kan. Yɔrɔ i taara ne ka tamati kari, a tamati bɔn bɔn ne b'i kɔ yen nɔ yɔrɔ. Ne dun bɛ min f'i ɲɛna, i ka ɲɛngoya i b'a kun tɛmɛ ka bɔ ne kan. Sitan, n y'a kari bi, wa n y'a kari sini, wa n y'a jɛ fana. Kaja, i dan y'o de ye, n'i ye muso kisɛ, e ka taa ne ka tamati kari bilen, ne k'a ye. A fɔ ne ye min da e ka o bɔr'i kɔnɔ. N ka fɔ ne. O fɔ ne kɔ. O fɔ. Mawuli, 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 Mawuli. Mawuli, Mawuli, Mawuli. Dangaden. Mawuli. Dangaden. E bɛ kɛ ne la. Mawuli, Mawuli, Mawuli. E bɛ kɛ ne. Aw bɛɛ ka daw dayɔrɔ la yen. N'i ye den o den sen ye so in kɔnɔ la n'i m'o kan tigɛ sanpɛrɛn k'an kun ci. Aw de bolo k'aw bɛ se ko la o tɛ wa? Aw bolo aw bɛ se ko la. Ni min bɛ se ko la k'a dalen don a yɛrɛ la o ka segin k'an sɔrɔ yan. San joli joli an bɛ ɲɔgɔn kan an b'a kɛlɛ min kɛ bi a bɛ n'o bɛɛ kɛ ne n sen kan. A tɛ ɲɔgɔn bonya. N ka den n ka muso o denw n ka kelen in ɲɛ la n'i m'a kan tigɛ n'i m'a kan tigɛ baasi tɛ. Ni aw de dusu ka bon walima ni aw de bɛ se fɛn bɛɛ la an bɛ n'o dɔn bi. O manamana ko daminɛlen an tɛ ɲɔgɔn bonya bilen. O ma aw bolo ko du ye batɛmɛsira de ye k'aw bɛ na dɔrɔn min ka d'aw ye k'o kɛ han. An bɛ nin tɔ ɲɛnabɔ dugu kɔnɔ a bɛ kɛ ni min na ne tɛ. Ne ka kɔnɔ ninnu depuis dugu jɛra ne ma dara dumuni duuru ma dɛ. A kɛra cogo di? A kɛra cogo di? Jeliba. A kɛra cogo di? A sabali a sabali a kɛra cogo di? Ne den a kɛra cogo di? Ayi a sabali a sabali a sabali. A sɛ ta a sɛ ta k'a sigi. A sɛ ta k'a sigi. A sɛ ta. A sigi. Bisimila. Ani kɛra cogo di? Jeliba. Naamu. Walayi bi ma nɔgɔn dɛ. Bi ma nɔgɔn. Ne k'anw bɛɛ gɛn ka bɔ du kɔnɔ bi. Mun na de? Ne ni dɔgɔmuso de tun bɛ ɲɔgɔn na. A filɛ nin ye ka busan ta k'an bɛɛ de gɛn bɛɛ mɔgɔ si tɛ du kɔnɔ yen nɔ. Bazumanaba y'o kɛ? A ma ɲɛ. Nka n ka laɲini na komi aw musow ka ko ka ca ne yɛrɛ bɛ wuli sa n bɛ taa Bazumanaba ɲininka n'a ye min fɔ n ɲɛna ne na n ka baara kɛ n'o ye N'o tɛ e n'i dɔgɔmuso bɛ se ka kɛlɛ cogo di? E kelen ma bɔ f'a b'i n'i denw gɛn ka bɔ. O ma ɲɛ dɛ. E denw yɛrɛ ta yɛrɛ mun ye? Jeliba olu bɛɛ tun bɛ kɛlɛ in na o. Aw bɛɛ de tun bɛ kɛlɛ la. E denw ka mun bɛ mansaw ka kɛlɛ la? Han? Nka ma n'Ala sɔnna ma, n yɛrɛ bɛna wuli n bɛ se Bazumanaba fan ye. A b'a daje. Nin ko ninnu ni kasi tɛ taa dɛ. An b'a kuma fɔ ɲɛmajɔ la. N'Ala sɔnna a ma. Jeliba i ka ɲa n ma dɛ, sinon taayɔrɔ foyi t'anw na tuguni. Ɔ n'a y'a dɔn taayɔrɔ t'a la, a bɛ taa kɛlɛ mun na? E n'a fɔra e n'i dɔgɔmuso, e dugu in bɛɛ bɛ ka ɲɛbɔ aw de fɛ. Danbe dugu. Han? N'a fɔra dugu bɛɛ bɛ ka ɲɛbɔ aw fɛ, k'aw ka sinaya ka di, k'aw bɛɛ ko balima fila. E n'o taara kɛlɛ, a bɛ kɛ cogo di? Jeliba ne yɛrɛ dabali banna pewu walayi. A Bazumanaba b'a jɔ fɛ dɛ. E n'i y'a ye k'i muso bɛnnen don, n'a fɔra ko muso tilala ka kɛlɛ, n y'a dɔn kɔni a na kɛ ko wɛrɛ ye. Han? A bɛ to yan. N'Ala sɔnna n bɛ taa Bazumanaba fɛ yen sisan. A bɛ makɔnɔ yan. A kana taa yɔrɔ la dɛ. Ɔ n bɛna yen nɔ. Walayi n tɛ se ka kɛ. Ala. An tile. Asa, mun kɛra tuguni? Ne ni cɛ de bɛ ɲɔgɔn na. Ala tuguni wa? Walayi. A bɛ mun kɛlɛ la tuguni? N ba furula e dun. A filɛ yan fɛ nin. A sigilen filɛ yan fɛ. Ee. Anula. N b'a nula. An la Babura. Nba. Ee. Zumana muso tɛ? Awɔ. Mun kɛra? Ne kun mago b'e la de. A ye sigilan ta ka na. Sigilan ta, pan ta. Ayiwa sigiyɔrɔ bɛ yen. Baburulayi, ne ser'i ma yan nɔ, ne ni Zumana de bɛ ɲɔgɔn na. Zumana ye ne ni n denw bɛɛ gɛn. E ni Zumana ɲɔgɔn na? E ye mun de kɛ? Ne ni Zumana yɛrɛ ma se ɲɔgɔn ma. Kaja de bagara ne ma. Ka taa ne ka tamatiw bɛɛ kari. Ne ni Kaja kɛlɛlen, Zumana filɛ ka ne ni n denw bɛɛ de gɛn. Aa, n'a y'a sɔrɔ Zumana ye gɛn ten, a jo t'a la. Baasi tɛ, i bɛ to yan. I bɛ t'i sigi ne muso kɛrɛfɛ fɔlɔ. N bɛ taa kuma Zumana fɛ. N'a ko kɛra cogo min na, ne nana n b'a ɲɛfɔ aw ye. I y'a faamu? N y'a mɛn. A ye taa ale kɛrɛfɛ fɔlɔ. N'a ta. Ayiwa. An tile. Kɔkɔ. Eh. Eh. Kɔri baasi tɛ yen? Baasi tɛ yen nɔ. A ni ce. Eh, Neri. Zumana. Ça va di? Ah, baasi tɛ yen. Baasi t'aw la? Nba. Alhamdulilayi. A b'a kan. A b'a kan. Baasi tɛ yen. Ah, baasi tɛ. Alhamdulilayi. N dalen bɛ yiri sumɛ la. Ah, i dalen bɛ lafiya la yan. Aw bɛ di? Baasi tɛ yen. Baasi tɛ yen nɔ. Nba. Alhamdulilayi. Baasi tɛ. An bisimila. Ah, jeliba. Naamu. Komi e y'an ka jeli ye, e fɔlɔ t'i dantigɛ. O ye tiɲɛ ye. Baasi tɛ? Ala kana kɛ baasi ye. Basumanaba. Naamu. I muso sera an ma. Sera an ma ni mun ye? Ko o n'u cɛw bilala ɲɔgɔn na. Ah, ne ko ma n k'u ni cɛ bilala ɲɔgɔn na. O donna kuma na ka kuma ɲɛfɔ ne ye sa. Ɔ ne ko n ko n bɛ se ma yan. Ɔ n natɔla n'i terikɛ yɛrɛ dɔn. Ɔ donc o ko n ma ko an ka sira kɛ kelen ye. Ah, ne ko n ko baasi t'a la sa. O de y'an sekun ye yan. Ɔ komi n'i ye muso lamɛn, musow ka ko ka ca. Ka kumaw ka ca. Mais an yɛrɛ ka laɲini ye min ye, e yɛrɛ ka dɔ fɔ an ɲɛna min y'aw se ɲɔgɔn ma. Donc an yɛrɛ kan ka don yɔrɔ min an b'an don yɔrɔ dɔn. O de tun y'an nakun ye. Tɛ baasi ye. Ni o de y'aw nakun ye, aw nakun dɔnna. Nka a kun tɛ nali bɔ, a tun tɛ nali kun bɔ. E ka sabali. Aw tun bɛ to so. Cɛya ye danbe ye. Cɛya ye kɛwale ye. O ye tiɲɛ. Fɛn dɔ bɛ yen n'a ye cɛbakɔrɔ sɔrɔ i ka du kɔnɔ, i b'i jɔyɔrɔ de yira. O ye tiɲɛ. I man ka bɔ yɔrɔ min na wa i ti bɔ yɔrɔ min na. O ye tiɲɛ. Muso minnu sera aw fɛ yen nɔ. O ye tiɲɛ. Ne y'o furu ani bi cɛ a mɛnna dɛ. A mɛnna. Danbe dugu kɔnɔ yan. Don kelen n'a da kelen. A ma mɛn maa da ko Kamarala du bɛ tan walima Kamara den dɔ filɛ tan. A ma mɛn maa da. Walahi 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 a ma mɛn. A yɛrɛ ye ne kamana gan dɛ. Ninnu sera ne fɛ yen dɔrɔn k'a fɔ ko olu fila bɛ ɲɔgɔn na. Aa ne kamana gan na dɛ. A bɛ kamanagan kun bɔ. Ɔ ni a ma ɲa ko a kɛra, an k'a kɛ siɲɛ kelen dɛ. Aw k'aw sen bɔ a la pewu. Aw y'u to yen. Kamara. Kamara. Ne bɛ fɛ ka min f'i ɲɛna. Cɛ ani muso u tɛ kelen ye. Wa fo sa ka ban u tɛ kɛ kelen ye. Cɛ hakili bɛ muso ta ɲɛ. Ni muso ma min faamu, cɛ kan k'a faamu. Kamara, i ye cɛ de ye. An bɛ dugu nin kɔnɔ yan, a ka ca ni san 60 ni dɔɔnin ye. Min ma deli ka mɛn e Kamara kan, musobakɔrɔ de bɛ se k'o las'i ma dɛ. O ye tiɲɛ ye dɛ. Awɔ. Kamara, i ma deli ka min kɛ, musobakɔrɔ de b'i bila k'a kɛ. Walahi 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 walahi. Kamara, min ka di ne ye, n bɛ fɛ i ka n lamɛn. Tulo b'i la. I muso minnu filɛ nin ye, i furumuso minnu filɛ nin ye, ni e fana y'i ta i dusu fɛ k'a fɔ k'olu bɛ k'a kɛ cogo min na k'i fana b'a kɛ ten, Kamara a bɛ kɛ fɛn wɛrɛ y'i bolo dɛ. A ma nɔgɔn. E de ye cɛ ye, e de ka du tɔgɔ bɛ taa, wa e de tɔgɔ bɛ taa, a bɛ fɔ ko Kamara musow de don. N'i y'an sekun y'i ma yan, ni e malola bi an de malola. Ni ko ye Kamara sɔrɔ bi o ko de y'an sɔrɔ. Walahi walahi. An bɛ min f'i ɲɛna, fɛn o fɛn n'i bɛ fɛ k'a fɔ, tiɲɛ b'i bolo. Tiɲɛ b'i bolo dɛ, mais a kɔni ka d'an ye i ka nin kelen ni juru dɔw la. Bamananw b'a fɔ ten ko ko kɛ ko fɔlɔ k'o ye Ala nɔ ye. Dunbiya. Filanan n'o ye filanan sɔrɔ a la, Kamara ne tɛ se i ka du kɔnɔ yan dɛ. Fakɔlɔsi a bɛ kɛ tan de. Nin fɔlɔfɔlɔ nin kɔni bɛ fɛ i ka nin juru dɔw la. Nin ye teriya ye. I ka nin t'u bolo. Nin ye teriya ye. N'u nana fɛnɛ i k'u lasigi i k'i ta n'i bila f'u ɲɛna. Dunbiya. Cɛya bɛ kɛ ten de. O ye tiɲɛ. Den min wolo don san pɛrɛn jiginna, o den tɔgɔ kan ka da de ko Jasira. O ye min kɛ, a tɔgɔ ye ne de ta ye. An mɛnna ɲɔgɔn kan yan nɔ, i n'a fɔ u bɔra k'a fɔ cogo min na. Fɛn o fɛn sera maa bɛɛ ye muso ninnu na, ni n ye n sen bɔ musoko la siɲɛ kelen a ma ban. O t'a bannen, ni maa na se ɲɔgɔn ma walima n tɔgɔ na don maa da manamanako la. Kamara, Fakɔlɔsi, n bɛ fɛ ka hakili lajigin fɛn dɔ la. Kamara, e yɛrɛ de ko ne ma ko muso fila b'i bolo, wa i lafiyalen don. Muso kelen bɛ ne bolo, nka Kamara n bɛ fɛ ka min f'i ɲɛna, n'i ye muso fila nin bila, cɛbakɔrɔ fana lankolon man ɲi dɛ. I y'a mɛn cɛ cɛ cɛ, o y'a sɔrɔ fɛn dɔ b'i kɔ so, jigi b'i la dɛ. N bɛ min f'i ɲɛna, n'i y'i ta ninnu bila, i bɛ mɔgɔ wɛrɛ ta y'u bolo dɛ. E ka i bolo da i dusu la halisa, i bolo da i dusu la i ka faamuyali kɛ, o de bɛ ne bolo k'a f'i ye. Dunbiya, kuma ɲɛna. An b'a fɔ nin ma ko nin ye teriya ye. Ni teriya jara a bɛ kɛ badenya ye. Aya, i terikɛ de bɔra ka kuma i fɛ tan, Bajamanaba. A ne y'a sɔrɔ e ma ban ɲamakalaw bolo, e bɛnbaw y'a kɛ ka ɲɛ, u m'a kɛ k'a tiɲɛ debi lawale. An bɛ dugu in na yan a ka ca sa dɛ. Maa si m'a mɛn k'e bɛ nin ko in na. Ko ko ye kolankolon ye an bɛ yaala. Jeliba kuma faamuna. Ɔ n'a fɔra ko an nana i deli i bɛ sɔn an yɛrɛ de b'i deli Ala kama ani Ala kira kama i ka sabali ka muso ninnu to yen. Kuma faamuna. An yɛrɛ kan ka taa min f'u ɲɛna an b'o dɔn. Ne tɛ baasi ye. Ni aw ko tan tɔ. Kamara. N bɛna sɔn aw ta ma ne la. Kamara Kamara Kamara. N bɛ sɔn aw ta ma ne la dɛ. N b'a fɔ ka d'a kan. N bɛ sɔn aw ta ma ne la. A y'a faamu. A tɛ. Nka aw bɛ se ka min fɔ muso ninnu ɲɛna. Aw y'o f'u ɲɛna. O t'an bolo ni Ala sɔnna ma an yɛrɛ kan ka min fɔ an b'o dɔn. Sabu ne yɛrɛ dusu bɛ yɔrɔ min na sisan ni ɲɛ dara kelen o kelen kan a bɛɛ ni kɔmɔ cɛ kaburu bɛ su sɔrɔ. E ka sabali. Ni ɲɛ dara kelen kan sisan min bɛ aw fɛ a y'a f'u ɲɛna. E ka sabali. Baasi tɛ. Kamara e y'a fɔ cogoya min na a tɛ tɛmɛ o si kan e ta ye tiɲɛ ye o nin bɛɛ tiɲɛ bɛ e de bolo a si tiɲɛ tɛ tɛmɛ e ta in kan e ta de ye tiɲɛ ye mɛ e de deliba an de b'e deli e de sabaliba an b'i deli i ka sabali. N sɔnna o ta ma. Ayiwa Dumbuya i ma kuma mɛn. N y'a mɛn. Fakɔlɔsi i ma kuma mɛn. N y'a mɛn. Nin ye teriya ye. Jeliba n'a sɔnna an ta ma. A diyara an ye. A diyara an ye. N'Ala sɔnna ma. N'Ala sɔnna. An fana bɛ sira ɲini. Fɛn o fɛn fana b'a bolo. K'an kan k'o fɔ muso ninnu ɲɛna. Walasa u bɛ se ka sabali. N'Ala sɔnna. An fana b'o an ka kɛta kɛ. O ye tiɲɛ ye. Kamara i fana k'i da i ka hakili latigɛ o la. Nka ne kɔni fana bɛ min ɲini i fɛ. N'u nana i kana u to ten. I bɔda n'i donda yir'u la. I ka ci d'u ma. I ka yir'u la k'a fɔ ko cɛ fila tɛ du kɔnɔ yan ni e tɛ. Banna. Banna. N'i ye musobakɔrɔw ye k'aw tɛgɛ don ɲɔgɔn kaman kɔrɔ. Ka cɛ sigilen to du kɔnɔ. Aa a b'u kɔnɔ k'u bɛ fɛ ka du pilasi ta. O ye tiɲɛ dɛ. U bɛ fɛ ka dutigiya ta. O ye tiɲɛ ye. I fana b'i ka dutigiya jɔyɔrɔ yir'u la. Tɛ baasi ye. N'Ala sɔnna kuma faamuna. An bɛ sira ɲini. Aba Dumbuya. Kamara. Aba. Jeliba. Naamu. An tɛ sira kɛ kelen ye sa. An bɛ sira ɲini. Kamara. Dumbuya. Baasi tɛ. An t'an b'o la dɔɔni. Ayiwa. Ala ka hɛrɛ fan kɔ. Ami. Jeliba. Nin kɔni. Dumbuya. Ne y'o de f'i ɲɛna. N ko ni ne donna n ka cɛso la. Dasogo sa. Nin y'a daminɛ daminɛbali de ye o. I ni ko. Ne y'o de fɔ cɛ ka taa yɛlɛ ne la ne ka du kɔnɔ ka tila k'a fɔ k'e b'i sigi ka i tɛgɛ da i sen fila kan. Nka i y'a fɔ i y'a kɛ. Ayi. A Fakɔlɔsi. Ne kɔni o tɛ ne sɔrɔ ci la dɛ Jeliba. Ayi i b'i jɔ fɛ dɛ. Komi nin y'a fitinin de. N bɛ fɛ ka fɛn de yir'a la a k'a dɔn k'a fɔ ko cɛya ye fɛn min ye. Foyi foyi ma k'a la fɔlɔ. Ko ja ne yɛrɛ bolo n ko musow dɔrɔn de don fo denw bɛɛ farala kan. Hali denw. Wa hali a yɛrɛ bɛna daminɛ dɔɔnin. Ayi a ti mɛn o. Ayi Dumbuya kɛnɛ ko dɔ ta dɛ. Ayi. Cɛ in yɛrɛ dabara de ka bon kɔ i yɛrɛ mana i Bazumanaba yɛrɛ yɔrɔ yɔrɔ k'a muso k'a muso k'a muso i baara kɛlɛ ko mɔgɔ ma hɛrɛ kɛ maa wɛrɛ n'a yɛrɛ tɛ. Ni muso ko banna ka ban o t'a ko bannen. A b'a fɔ k'a bɛ fɛ ka jɛ o bɛɛ kɔ. Dumbuya i kana foyi to yen. N t'a to yen. Tɛmɛ n'a ye. Jeliba fo a k'a ye a ɲɛ la de a ye baara min kɛ wa fo a ka taa yafa deli ne fɛ de. A suru a kan a suru a kan. Fo a ka taa fɔ ko aa Burulayi n yafara. Voilà. Burulayi n b'i deli i ka yafa ma Ala kama. Ne ye yo. N'a y'o fɔ. E ma e kun bɛ delili la e bɛ ka to k'i kunkolo suru suru yan. Ale t'a dɔn ko ko bɛ yen. Jeliba tila i ka taa. An ka taa woronin dɔ bɛ yen. I tila ka taa dɔ d'i ma. Baasi tɛ Dumbuya. Ala sɔnna an b'a kɛ ten. I bɛ taa ci ɲɛfɔ a muso ninnu ɲɛna. An b'u la na fɔlɔ an bɛ tila k'u la taa. Problème t'a la. An bɛ yen ka fɔ awɔ. Ema. E bɛ yan? Awɔ. Walayi ma kɔngɔba de bɛ ne la. Ko min bɛ sen na i t'a to ka ɲɛnabɔ fɔlɔ ko kɔngɔ b'e la. Min bɛ sen na o to yen nɔ sa. Kɔngɔ yɛrɛ yɛrɛ de bɛ ne la walayi n'i ma dumuni ɲini ka di ne ma dɔrɔn. A to jeliba taara ci min na n'o seginna ka na n b'a dɔn cɛ min don ni jeliba kumara a fɛ a b'a to jeliba ta la ni jeliba nana an bɛ taa so i bɛ dumuni kɛ. O tɛ dumuni tɛ ne bolo yan dɛ. Bi ka jeliba ta. Ɔ i sigi. Kɔngɔ kɔni bɛ ne la. N k'i k'a to jeliba ka na n ka kuma mɛn. N bɛ dumuni bɔ yan yɔrɔ jumɛn ka d'i ma? Kɔngɔ bɛ mɔgɔ la. Ne ɲɛna i bɛ kuma de mɛn. A to jeliba ka na i ka kuma mɛn den o. Baasi tɛ n t'a dɔn n bɛna dumuni bɔ yɔrɔ min na yan ka d'i ma sa. Ah. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Jeliba. Wuli i ka saji di jeliba ma. E k'i sigi. N bɔra Bazumanaba fɛ yen. Awɔ. A ye kuma dɔ caman fɔ n ye. N'a ye kuma camanba kɛ. Awɔ. Nka musoya yɛrɛ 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 kun ye min ye. Ne y'a sɔrɔ a t'o dɔn. Bari n'i y'a jateminɛ, tagafe min b'e la e b'a kɔrɔ dɔn. Han? N yɛrɛ t'o dɔn. Musɔrɔ min y'i kun ɲa de t'o kɔrɔ dɔn. Gileki min y'i la ɲa de t'o kɔrɔ dɔn. Musɔrɔ min filɛ e kun nin ye i t'a kɔrɔ dɔn. Nka i b'i sigi bɛ lamɛn. Furu ye min ye, fo dɔ ka fɔ aw ɲɛna furu la de. Ɲamakalaw b'a fɔ u ka ɲamakalakan na ko furu tɛ gilekiba ye ko n'i sɛgɛnna don min na ko n b'a bɔ k'a bila. Nka ne yɛrɛ bɛ n ka ɲamakalakan fitinin fara a kan. Tafe kɔrɔ furu la ko sutura. I k'i yɛrɛ sutura n'a ye, i k'i cɛ kunna wolo. N'o kɛra den barikama ye i b'a sɔrɔ. O ye kelen ye. Gileki kun, o ye ka gileki don i kana ka fari datugu n'a ye. N b'a fɔ n bangebaaw ka yafa n ma, sin fila k'a datugu, cɛ bɛɛ ɲɛ man ka da a kan. N bɛ tila ka mun da o kan, n'o ye musɔrɔ ye, musɔrɔ kun de ye i k'i yɛrɛ kunkolo datugu n'a ye. O ye mun ye? Sutura. Ko ni fini kora so kɔnɔ, a bɛ jɛ o de da. Mɛ n'i bɔra n'a ye kɛnɛma, e t'a fɛ maa o maa k'a mɛn, o b'a mɛn. E n'i dɔgɔmuso, maa caman bɛ ka furu kɛ fɛn dɔ ye bi, u t'a kun dɔn dɛ. Ni maaw ye e n'i dɔgɔmuso ye, ni maa min ma taa nafigara du kɔnɔ k'a fɔ k'a bɛ taa ko ɲɛɲini, i t'a kɛ pewu k'aw jɛlen bɛ cɛ kelen na. N'i ye ɲininkali kɛ, i b'a fɔ ko aw ye balima de. N'i ye ɲininkali kɛ, i b'a fɔ ko aw ye siɲɛma de. Mun bɛ t'aw bila kɛlɛ la fo ka taa kɛlɛ ma kɛ dɔ wɛrɛ ye, kungo kɔnɔ foro, tamati, fɛn wɛrɛw, fo ka taa kɛ ko mankan ka tila ka taa wuli du kɔnɔ, fo ka taa yɛlɛ aw cɛ sen kan. Ni bonya bɛ ko rɔ, nin man ka kɛ dɛ. Aw kan k'a cɛ bonya de, k'a sutura. Hey, den bɛ maa caman bolo bi, a y'a wolo a n'a y'a tin kɛ, o tɛ kelen ye dɛ. N'i y'i miiri kɔnɔ ta don na, fo ka taa kɛ k'a wolola don min na, walahi i yɛrɛ b'a dɔn k'i ye musokisɛ de ye, ka tila k'a dɔn fɛnɛ k'e ye den sɔrɔ cogoya min na, i kan ka barika ɲini a cogo la. Asa. Naam. Mun ye ni Zumana se ɲɔgɔn ma? Walayi Kaja. Ne ma foyi de kɛ Bazumana ba la. Kaja de bagala ne ma ka taa ne ka tamati ɲɛlen ka taa kari. Asaja Kaja asiri de. Kaja ka jugu, Kaja bɛnsɛn kɔni. Kaja de filɛ ka taa ne ka tamati ɲɛlen kari. Ko mun na ko ne y'o kuma fɔ? Tiɲɛ na tamati kɔni ɲɛna dɛ. Bɛɛ de bɛ ka tamati ka ɲɛni ko fɔ. Yɔrɔ. A y'i kɛ ne kan, o ma bɔ. An cɛ de fana filɛ tuguni ka ne minɛ ka ne bugɔ a nɔfɛ, ne ni n den ka anw gɛn. Ee ayi, Zumana jo t'o la. Zumana dun ye ne k'anw na dɛ. N'o kɔni a jo t'a la dɛ. A bagara e ma k'e n'i den gɛn, a jo t'o la yɛrɛ de. Zumana ye ne k'anw na. N'a fɔra ko tamati nɔfɛ. A dun bɛɛ ye Kaja de nɔ ye. Tamati ɲɛwa de don. Sinon e ka tamati ɲɛna dɛ. Walayi tamati ɲɛna yɛrɛ yɛrɛ de. Ne ka tamati ɲɛlen, o de ma bɛn a ma. A ko ne ma fɔlɔ k'an ka fara ɲɔgɔn kan ko ka taa tamati kari, ko k'a feere yalasa an k'an cɛ dɛmɛ. Ja Kaja bɛ ka bɔ ne kɔfɛ ka taa ne ka tamati kari k'a feere. O yɛrɛ tɛ e kun man ka sɔn. Ko k'a n'a denw ka musaka ye. E kun man ka sɔn yɛrɛ. E kun man ka sɔn cogo si la i n'a ka jɛ ka taa a ka e ka tamati ka kari. O ma tamati. N kun b'a dɔn k'a bɛ wolo nin bɛɛ la wa? N kun t'a dɔn k'a bɛ wolo nin nɔ. Ka tila k'a cɛ su ka bila n na ka ne ci. A ma tili da n ka kabako don fo k'a maɲumanko don n yɛrɛ la. Ka ni den gɛn. Depuis don min na ne taara e fɛ yen, ne ye Kaja ye cogo na sugu dɔ la, ne y'a dɔn ko Kaja tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye. Kaja an kɔrɔ don dɛ, n b'a dɔn mɔgɔ ɲɛnama tɛ. Ɲɛngoya bɛ Kaja la, hasidiya bɛ Kaja la. E ma y'a den kɛra a ye wa? Kaja bi man ɲi, Kaja sini man ɲi. Kaja man ɲi. Ala ka ɲi, Kaja man ɲi, walayi Kaja man ɲi. Wa e cɛ ye pɔnpe de. A y'a pɔnpe de. A y'a pɔnpe de. Mais ni Ala sɔnna a ma, a b'a y'a ɲɛ la. I kun b'a susu ko mɔgɔ t'i sinamuso susu, o y'a jalen ko dɛ, i kun b'a tereke ka kɛ dɛgɛ de ye. E a cɛ tɛ yan, o y'a sɔrɔ a y'a cɛ ɲini ka bila ne kan. N k'o de ye ne ci, n'o tɛ ne kun bɛ ko da nin kan depuis Ala k'a dan. Mais nin si man tɔɔrɔ. Aw ka kɛlɛ fɛn wɛrɛ min bɛ se ka taa don o la tuguni fo ka taa kɛ ko denw de bɛ tila ka taa fara aw kan ka kɛlɛ kɛ o la. Mais min bɛ ɲini aw fɛ, ne kumana fɛ, u kumana Bazumanaba fɛ, a ko k'a y'a mɛn. A ko min ka gɛlɛn a ma, a t'a fɛ k'a muso fila ye ɲɔgɔn na bilen. Et puis denw ye min kɛ, nin bɛ k'a dan ye. A tɛ langali diɲɛ kɔnɔ bilen fo ka taa kɛ tuguni k'a yera. N bɛna min fɛnɛ f'e ɲɛna, e fari de y'i ba kan. Kɔrɔ t'i kɔnɔ ko nin y'i ba ye dɛ. I keguyara k'a sɔrɔ k'i bɛ k'a sin min. I keguyara k'a fɔ de ko nin de y'i wolo. Nin m'i wolo dɛ. I taara min sen ta k'i b'a di i ba ma. Walahi n'an bɛ taa lahara, ni maa bɛ ɲininka i den kungo la, ale de bɛ ɲininka. Nin tɛ ko ye dɛ. Ne bɛ barika sɔrɔ maa bolo bi. Nin tɛ dɛ. Nin mana dugawu o dugawu k'i ye bi, walahi i ba min bɛ du kɛnɛma, i ba sinamuso, n y'a dɔn e bɛ k'a kɛ ni sinamusoya kɛlɛ de ye. Sinamusoya kɛlɛ tɛ i ba ni ɲɔgɔn cɛ dɛ. E tɛna fɔ k'i bɛna sinamusoya kɛlɛ tɛmɛ i ba n'a sinamuso cɛ dɛ. A dɔgɔmuso de don. Aw da don yɔrɔ foyi t'a la. Aw ta ye barika ɲini de ye. I bɛ barika kɛlɛ min ɲini nin bolo, i b'a ɲini a de bolo fili. Ale i kan ka baara min kɛ nin ye, i b'o baara kelen de kɛ dɔ in ye. A fila bɛɛ y'i ba de ye. E kungo don, jɔn de bɛna wuli k'a jɔ e kungo la? N y'a dɔn i ba kɔni tɛ. Baasi tɛ. N bɔra Zumana fɛ yen sisan. Ni Zumana kumara, a ye kuma caman fɔ n ye. Wa n yɛrɛ ye fɛn caman ye fɛnɛ. Ne kɔni bɛ min fɔ i ɲɛna, furumuso, n bɛ segin a kan, furumuso, walasa mɔgɔ ka se k'i bonya, walasa i ka se ka barika sɔrɔ, walasa i ka se ka den barikamaw sɔrɔ, fo i ka mɔgɔ bonyata fɔlɔ ka k'i furu cɛ ye. An ka dɔnnibaaw b'o de fɔ, ko muso ka alijinɛ k'o y'a furu cɛ ye. U b'o fɔ mun kama? Walasa i ka se k'i furu cɛ bonya. E yɛrɛ b'a dɔn e n'i sinamuso aw bɔra ka min kɛ, aw b'a dɔn ko ko kɛta tɛ. Dugu nin kɔnɔ yan, an bɛ bɛɛ ka kɛlɛ kuma mɛn fo aw. Aw ka di kɔlɔkɔlɔ la, bɛɛ ko k'aw bɛnnen don. Ni mɔgɔ bɛ misaliya ta mɔgɔ kan dugu nin kɔnɔ yan, bɛɛ b'a fɔ ko Zumana musow, ko ne bɛ fɛ ne muso ka kɛ Zumana musow ɲɔgɔnna ye. N'i taara aw fɛ yen, i mɔgɔ o mɔgɔ n'i tɛ Zumana fɛ yen, i t'a dɔn k'a ye sinamusoma yɛrɛ ye. E bi aw de bɛ taa ka kɛlɛ kɛ, wa kɛlɛ ma kɛ yɔrɔ wɛrɛ la fo Zumana yɛrɛ sen kan. I m'a dɔn aw fana ye kɔnɔ tɛmɛ kasa wɔrɔ kan, i m'a dɔn aw fana y'a tɛmɛ a dan kan. N jo t'a la. Ne kɔni bɛ min fɔ aw ɲɛna, n bɛ min f'i ɲɛna, sabali, sabali dɛ. I kɔrɔmuso, i k'a minɛ i kɔrɔmuso ye, i kana minɛ i sinamuso ye. Aw ka don da kelen fɛ, aw ka bɔ da kelen fɛ. I y'a mɛn du jara, o y'a sɔrɔ du musow de jara fɔlɔ. I y'a mɛn bɛn bɛ du kɔnɔ, o y'a sɔrɔ du musow de bɛnnen don fɔlɔ. Ni musow ma bɛn, bɛn tɛ na du kɔnɔ dɛ. Aw bɛ sabalabɔ tigɛ da aw dusu la. Isa. Ni ko ye sɔrɔ bi, jɔn bɛna wuli k'a jɔ o la? N y'a dɔn i ba kɔni tɛ. Ni fa y'a sigi k'a da t'a la bi ni nin y'a sigi k'a da t'a la walahi ba min bɛ yen n'a y'a sigi k'a da t'a la walahi an ɲamakalaw bɛ jigin a la. Heyi an bɛnbaw ma min kɛ an kana sɔn o ma. Ne ye mɔgɔ dɔ ye maa min mana taa du kɔnɔ bi o man k'a dɔn pewu k'e b'a ye nin ye o man k'a dɔn pewu k'i b'a ye nin ye. Ne kan k'i kɔnɔ fɔ maa ye bi aw ba min gɛnna aw ba fila min gɛnna bi walahi nin di hɛrɛ aw yɛrɛ ma. N'i taara i ka t'i bolo fila da i kɔ i ba ye i ka yafa deli a fɛ nin ka k'a dan ye nin ka k'a fɔlɔ nin ka k'a dan ye i y'a faamu. Ne t'a fa ye min kɛ nin ye walahi ne b'a dɔn Bazumanaba ye kankelentigi de ye. A yɛrɛ a ko ma jeliba ne tɛ n muso ninnu bɛ jɛ o bɛɛ kɔ ani denw o y'a k'a ba ye dɛ mɛ o ba o m'a ba foyi bɔ baara o kɛra a ba bɛɛ fɛ. E maintenant bi denw de bɛ taa ka taa jira ko nin ba ye a bɛ barika jumɛn sɔrɔ a bɛ tila ka bɔ o la ko a bɛ taa aw cɛla la ko ka tila ka taa barika ɲini a bɛ taa barika jumɛn sɔrɔ yen a bɛ t'o manamana den wolo ten ka tila ka na n'o den kelen ye ten ka na o di mɔgɔ wɛrɛ ma ten o ye mun ten. N t'a fɛ ka nin kuma wɛrɛ mɛn n tulo la donc jeliw ka laɲini ye dɛ n'i y'a mɛn cɛkɔrɔbaw bɛ dugawu kɛ ko ala ka furu kɛ furu tututu ye ko ala ka fɛn bɔ faso la min ka fisa n'u yɛrɛ ye ko ala ka den k'a kanuba ye ko ala k'u ɲinɛ furubuloma kɔ walahi nin ye dugawuba ye dɛ tɛ jama don o don a b'an joli dara taa kuma cɛ fɛ taa kɛ tan k'a kɛ tan nin yɛrɛ nin ko in yɛrɛ b'an nege bɔ hɔrɔn na dɛ nin ko in b'an nege bɔ jatigiw la dɛ nin ka k'a dan ye n'a ala sɔnna ma a bɛ wuli a bɛ taa n'aw taara ka taa bolo fila da kɔ Bazumanaba ye a ka yafa deli a fɛ. Baasi tɛ jeliba an y'i ka kuma mɛn i ni baraji. N'ala sɔnna. Anw bɛ sira ɲini. Sira b'a bolo. A k'an ka foli di Bazumanaba ma. N'ala sɔnna a b'a mɛn. N y'a fɔ a ye cogo min a y'a kɛ ten dɛ. Nin ma bi furu ye e n'a fɔra o caman bolo ko de bi furu la ko furu ye ten de ten tɛ dɛ ala k'a faamuya ko ɲuman d'an ma. Ne t'a dɔn e bɛ kɛ den sugu min ye e cɛtɔ e baw bɛ ɲɔgɔn na e bɛ taa i ba kelen bugɔ kelen ye Isa e y'o ye joona e y'i fa jɔn ye k'o kɛ i y'o mɛn min danbe dugu kɔnɔ e delila k'a mɛn ko mɔgɔ delila k'a ba bugɔ Isa n bɛ fɛn kelen f'i ɲɛna i cɛ o cɛ i ye min k'i ba nin ye walahi i den b'a sara i la n'i y'a mɛn i ye san sɔrɔ o y'a sɔrɔ i baw de ka dugawu b'i nɔfɛ i bɛ ka nin de k'i ba ye nin t'i ba ye dɛ i ba kɔrɔmuso min bɛ du kɔnɔ o de y'i woloba ye n'i ka ko wulila bi o de bɛ se ka jɔ n'i ka ko bɛɛ lajɛlen ye wa hali n'a fɔra ko mɔgɔ k'a ɲin di a woloden nɔfɛ o de kariyalen don k'a ɲin di e nɔfɛ ka tɛmɛ i woloba kan n'i ma i ba nin bonya n'i ma i ba nin bonya Isa i bɛ kɛ yeko fila ye dugu nin kɔnɔ yan aw bɛ wuli aw bɛ taa so kɔnɔ aw bɛ taa yafa deli aw cɛ fɛ i bɛ yafa deli i fa fɛ i bɛ tila ka yafa deli i ba fɛ i y'a faamu nisa ni ne ye nin mɛn dugu nin kɔnɔ yan tuguni ko e n ba filaw bɛ ɲɔgɔn na k'e y'i da don a la walahi hali n'u yɛlɛl'i sen kan n'i ma wuli ka bɔ yen n'i y'i da don a la Isa a bɛ e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ aw bɛ se ka wuli ka taa. An kɔrɔfɔ faamu. Aw kana bɛn aw si kɔnɔ yɛrɛ.